frère, comme bonne une banque de couilles. Ouf, mais ni on l'a moulé, ça peut être tout encore. Abe fundi ma ko an bɔra sama woro fila cɛn fɛ. Ni bannen ninnu ne tɛ surun ɲɔ. N'u kun nana hali ni marifa kun b'u bolo. Aw kun bɛ ko k'u la yen. Général e bɛ sɔn i kun bɛ ɲini ka na an kulokɔrɔla pɛrɛn sisan ni n kule e m'a fɔ ko e b'an protéger jaga putere. Ne yɛrɛ kun ye sira in ta n fɛ n ko sira in bandi bɛrɛ t'a kan parce que n y'a bila n kɔnɔ k'a fɔ an ka taa village la o siri ni duguba kɔnɔna ye nka a bɛ comme nin village in sira fana kan bandiw dogolen bɛ yen. Ne y'an kɔnɔ i ma dɔn baara de bɛ faama ninnu bolo sa. Anw yɛrɛ kɔni sigilen Bamakɔ an tɛ misi kalama. O y'a to a bɛ to k'a fɔ ko n'i b'a fɛ k'a dɔn min b'i ka du kɔnɔ f'i ka voyager i ka to ka bɔ. Mɔgɔ kɔni tɛ Bamakɔ bila ni insécurité in na sa an kɔni an obligera de ka taa sinon ne kun tɛ général ne kɔni b'a fiyɛ ne kun tɛna kɛ yan dɛ. Ne ko la mana ko ni misi ninnu ta ye kun ye mun ye. Kɔrɔw ta bɛ ka fɔ sira u ta de. Anura Nse, dunanw filɛ nin ye. Aw ka kɛnɛ yan. tɔɔrɔ tɛ an bɛ dugu taasira kan n b'a fɛ k'a dɔn ni anw bɛ se ka su kelen si aw ka village la. Awɔ, o kɔni baasi t'o la. Aw bɛ se ka si place. village kɔnɔna mɔgɔw bɛɛ taara min parce que depuis an nana an ma mɔgɔ bɛrɛ ye dɛ. Mɔgɔ caman bolila guerre de ye mɔgɔ caman laboli. An ka village kɔnɔ mɔgɔ caman taara Bamako, dɔw bɔra ka taa dugu wɛrɛw la. Anw kɔni tora yan parce que moyen t'an bolo. Ni an taara Bamako an bɛ taa mun kɛ? An ka fɛn bɛɛ ye village de ye o. Misiw b'an bolo. Bon, ne filɛ nin ye ne yɛrɛ n cɛ banna. N balimamuso min fana filɛ nin ye o cɛ banna. Denw b'an bolo. An bɛ taa min n'an ma to village la? O fana ye tiɲɛ ye nka aw tɛ siran u ka segin ka na aw kama. Sisan kɔni komi bɛɛ taara anw dɔrɔn de don. Hali n'u nana u bɛna mun ɲini? N'a bɔra ka an ka misiw ni fɛnw ta sinon kɔni ɲɛ t'a la u bɛna mun ɲini tuguni? O tuma an b'a mɛn k'a fɔ ko duguba minnu tugulen b'an na u y'u ka frontière datugu wa? K'o di a tɔɔrɔ ma s'aw ma yan? O tɔɔrɔ kɔni sera bɛɛ de ma parce que an yɛrɛ ye k'a fɔ fɛnw bɛɛ sɔgɔn de yɛlɛla. Ni an yɛrɛ taara sugu la an t'a dɔn an b'a kɛ cogoya min. Nka cogoya wɛrɛ t'an bolo. An n'an sigi an tɛna ye. Aw yɛrɛ bɛ ka taa min? An kɔni y'a décider k'a fɔ an bɔtɔ ye Mali dafɛ sa. Ko bɛ ka gɛlɛya ka caya prix bɛ ka yɛlɛ. An fana an b'an yɛrɛ ɲini sɔnni a tɔ ka juguya dɛ. A kɔni tɛ juguya ka an sigilen to a kɔnɔna na. Ni a fisayara an na segin na. K'aw kan sigili in fana ma nɔgɔ dɛ. Anw kɔni anw bɛ to yan. Lamana yan kɔnɔ i ma dɔn village kɔnɔ mɔgɔ ninnu sɛgɛnnen don sa. Anw bɛ ginta an b'a la Bamako kɔnɔna na jaga. Mali yɛrɛ wulitɔ don mɔgɔ sigilen don Bamako ginta ni furuba kɛ la. Général o fana tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ an t'a kalama o ou bien. An t'a kalama don o don radio la a tɛ fɔ ko terroristiw ye nin kɛ tan. O tɛ fɔ radio la kuma bɛɛ e t'o kalama. Sisan kɔni i y'a ye. Ne yɛrɛ ye makarila ko ten ka ninnu ye tan u bɛ ka vi ta i ma dɔn a ma nɔgɔn sa. Ne kɔni an ka can fɔ ɲɔgɔn ye ne tɛ se nin na dɛ. Ne tɛ se k'an sigi k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen guerre bɛ yen k'a fɔ n bɛ n sigi n tɛ se yɛrɛ. bilemani an y'a dɔn k'a fɔ fɛn tɛ ko e la sa e kɔni. Ne ko la ne ko la n tɛ araɲɛw de fɛn kan ne tɛ siran ni araɲɛ ninnu ye dɛ. Bilemani i ma di i ka ko ka ca sa i y'a daminɛ tuguni yan. Bi su in na kɔni i ni araɲɛ ninnu bɛ si n'i t'a fɛ ka si i tɛna bɔ kɛnɛma i ka taa si kɛnɛma. Lamɛnni ko la ka da dɛmɛ kan dɛ n fari bɛɛ de kelen bɛ ka n dimi ta Maka tɛ ninnu bolo yan. Lamɛnni ko la m'a f'i ye bilemani ka ko ka ca. Anw bɛ a bila kɛnɛma na a ka si kɛnɛma na ye. Lamɛnni ko e tɛ kuma général fɛ yan est ce que n y'a sara la n ko de n fari bɛ k'an dimi o ye diyagoya de o ma tila tɛ o n ko dɛbɛ ni don an dalen de b'a fɔ an bɛ dugu ma n fari bɛɛ bɛ k'an sɔgɔsɔgɔ. bilemani e fana k'a muɲu sa nin kɔni nin fana kɔni nin tɛ fosi ye hali ni ma deli ka da dɛbɛn kan bi na k'a siɲɛ fɔlɔ ye.
Ne ko lamana ya kolero. An kolo te maga dola. Ibe kan la sange. Wona be village ngono. Irin te boy katale. Ni fem tarabe. Ina dum bi kana mainge. Ne te bode. He. Ne ya me ka fo ni ko ni sera village ko ni shu ko re kana bode. Ndaro mbe te bo sini. Ni te boy irin ti damne. Ha? Ika an klokora te an asiga an asno ko ke. Mam de kera. Ai na mangende. Amane kungrum ne. Iba fo feno kata. Lamana ya kula apsika kemne. Blimani dilla sa vraiment à ton as non on se gagne pas de l'eau ni mobile boli toute la journée se gagne pas de l'eau 4 heures du matin ben ni ngana se après ça que village de wuli ko ka barake malo be wuli jona ke à ton as non re de Mo fare bari wiki dimi. Dola. Kabako kananga mobli sembo. Foni village na. Obsaka ke Johnny. Village wa konte o. Ou yani. Imado ningele rasa obi ya fama yere de parce que ningoni ni ancien frère de kai do no manchen nere kon ntano mo kom se kan da chauffeur fait ka foko amna oko mobli sembo ni oni ni fnai makarla ko ide Okuma omna ke chuachi kata fo Algeria samoni. La manino kule ni sanene. Do amna to ya san. obe dondo ni musika nga mobli glan bi amsika pne san rom mécanicien de bin village dola nga no ba tamo se na beke air fly sina wan wera de ombulu La manino kule air flash na nite sede. Ni te se idun de tuen. On tato done. Kane kilento ni filashina. Dilla la manino kule. Ne kilento ka to ane. Blimani okme ba fe angam deke. Iko ite na ko air flow ka chaima. Ita fe ka to village fanana. Iwa fangam deke sangon bli. De mana ko an ata sa ibe kuma blimani fe ya. Na tena o ya kuma. Ne de gente ni tamani bahina wakli ka farin fana, ha? Ni kunyado. Me to pa makwala ani prugella. Ang nanya na boy. Kule ni anga mobli pinoya ni plan nu jati de do ni be karo koni be udoni nu jati de do ni kam gon masinga na disagwe ne ro ko kunna seginga na kete we misal bana ko be sraka sino ne fatu kon friend ni be ane tenga dugu blam mo shinye sido mo ko ni kuma to ne ma fa nganga kun la bara ne kon ne solution sorontala de terrain fitini membro ngasto kon na nyu yerma ko ke jardin nye le gum chaman planté o ka famille zeni madu na ko gelia bala ko aba fa na ka mo ka to kana dumninke ngo problem tala akana ngonga ko ngata baluni nga chaise korolindo aka changer comme ça absa kana dumninka fu kalo kila na ka mo on be gairo ko la ale gaira nifna gaina la mare na gamgo ye sata fu de kama parce que un président croit soro wa embargo imbina bansoni nga halisa ni oba feka don nu be na segi soko ou bien nu be se Algérie ba soro embargo banaire o kana épisode la ban jere bon o kambe